Foli ni tanoni k'u ta ko di a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la. Bi tɛnɛn ye juin kalo tile 19 san 2023 aw minnu ye Mali kunnafoni suwandi ka aw kunnafoni diyɔrɔ la mandi Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan aw sigilen bɛ ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ k'a daminɛ tɛnɛn fo ka taa bila juma la o wagati sera ko kura aw bisimila. Fɛn ye Mali sariya sunba ye kabini san 2092 wagati fo kana bila bila sariya sunba ale kɔni yɛlɛmali kura donna a ko la o kɔlata kɔni kɛra kununko juin kalo tile 18 san 2023 kɔnɔna la u ye welewelemada kɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ma fɛn ye sifinakaw makɔrɔba ale ni lujuratɔw bɛɛ lajɛlen damakanyalen do ni kalata in na. A yirala k'a fɔ maa 8,000 ani maa 80,000 o de kɔni bɛna ni vote in kɛ musolakaw kɛra maa 4,000,000 ɲɔgɔnna bonyanko ye fɛn ye biro o kɔni kɛra biro 404 ɲɔgɔnna ye santiri kɛra 1,640 ɲɔgɔnna bonyanko ye sariya sunba kalata kura min kun bɛ sen na kununko kalata in bɛɛ kɛra ka ɲɛ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na fɛn ye an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka vote in kɔni kɛ sifinakaw ka bila makɔrɔbaw ni lujuratɔ olu kɔni hali n'a sɔrɔ lujuratɔ olu kɔni degun bu olu kɔni ka kalata la fɛn ye banaba biro 2 tasuma kɔni mɛnɛna yen nɔ u y'a yira k'a fɔ o bɛ banbagaci olu kɔni nɔ la n'o ye jadisi olu kɔni ye. Fɛn ye bagi ale kɔni kimɛli o kɔni daminɛra bi sɔgɔmada in na juin kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna la bagikɛlaw olu kɔni habujalen do ni wagati na ka sabu kɛ u dusu kɔni bɛ yari la ni u ka sɛbɛnfura olu kɔni bɛna se ka nɔgɔya cogoya min na a yirala k'a fɔ santiri 865 kɔnɔna maa 2,900 ani 14 de bɛ o kɔni kɔnɔ fɛn ye bagi technique ale maaw ye santiri 14 maa 2,880 ɲɔgɔnna de bɛ o santiri olu kɔni kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka bagi ale kɔni kimɛli kuncɛko ɲuman nɔgɔya bagikɛla bɛɛ lajɛlen ma ka jaabi ɲuman di bagikɛla bɛɛ lajɛlen ma. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na aw kan bɛ kunnafoni kura wɛrɛ.